Salamu alaikum an balima maliyɛnw an b'aw fo k'aw barikada a balimakɛ ni aw denkɛ don Amara Sila Jury chercheur ka ɲini aw fɛ a ka video a ka partage a ye cœur caman bila a ka chaîne caya ko minnu kɛra kunun an bɛna an da don a la ka se bi ma ka daminɛ nara attaque dɔw kɛra enseignement minnu kan ka tirer mun ni mun ne kan ka kɛ ko in kɛra kɛcogo jumɛn na an bɛna an da don la ani an ɲɛ bɛ fɛn dɔ natɔ la an bɛna kangari da dinɛ ko mangan an tɛna sɔn a ka wuli jamana kɔnɔ ka an sigilen to an k'an kɔlɔsi dinɛ ko kana Mali ɲagami an k'an kɔlɔsi an bɛ don détail kɔnɔna la parce que ko dɔw bɛ ka kɛ il est temps an ka fosi a dan na an bɛ wagati min na a ye video a partager k'an ka Serifukɛ fo Cheikh Serif Tiyami Ayidara kabako fura tigi a ye Serifukɛ sɔn kabako fura la fura minnu n'a ka ɲi bana baden ma tension diabète furudimi rɛndimi kɔdimi Serifukɛ ka numéro ye 75 64 10 10 a ye Tiyami ka furaw kɔrɔbɔ welebali don est-ce que y'a faamu don o don fura in a bɛ ka mɔgɔw de kɛnɛya diɲɛ don o don o tɛmɛlen kɔ k'an ka kutubu n'an ka waliw fo Sɛku Lasana Kanɛ belebele a bɛ Segu a tɛ taa a tɛ mɔgɔ ci a da tɛ mɔgɔ si ka manamana ko la est-ce que y'a faamu ko bɛ kɛ Mali ko la wuli bɛ kɛ ka taa Lasana Kanɛ sɛgɛrɛ de i tɛ Lasana Kanɛ mankan mɛn wallahi Lasana Kanɛ ninnu ye Ala ka maɲumanw ye a folen don yan ka Cheikh Sala fo Kani Jalo ale de fa ye Segu Dawuda Kani Jalo fo yan fo Tuba kura balimaw n'olu tɔgɔ fɔra Mali faama ni dɔnnibagaw caman bɛ a dɔn est-ce que y'a faamu Morikɛ tɛ une semaine kɛ ni mɔgɔ minnu mago b'a ka numéro la i n'a fɔ n b'a di caman ma inbox la a bɛ don n b'a di aw ma ka Amadu Kani Jalo fo yan fo Dili c'est à dire Dilikaw fɛ yen mɔgɔ min sigilen b'u ka golo kan fɛnɛ u ka cɛkɔrɔba a fɛnɛ folen don famille Kani Jalo la ka wallahi n y'u bɛɛ fo parce que u ka famille mɔgɔw y'a jira n ka ko ka d'u ye ne yɛrɛ bɛ famille mɔgɔw fɛ o tɛmɛlen kɔ ka Segu Tunkara Victoire et Gloire président b'a folen mɛ yan fo États-Unis a sigiyɔrɔ la donc n'a y'a fo ka Adama Samakɛ fo Victoire et Gloire fana a tɔgɔ Jalakɔrɔji ani a tɔgɔ bɔtɔ filɛ kɔnɔ Segu Kita a bɛ ka implanter yɔrɔ yɔrɔ Victoire et Gloire bientôt an bɛna tourner kɛ a bɛ Gabon a bɛ yɔrɔ caman na est-ce que vous voyez donc vraiment mɔgɔ bɛ ka mouvement adhérer an b'u bɛɛ fo parce que an u sara t'an bolo donc an b'a lajɛ sisan ka don an ka video kɔnɔna la balimaw attaque dɔ kɛra kunun an dusu kasilen don disons kunnasini an dusu kasilen don ka sababu kɛ an ka finitigiw hali ni mɔgɔ kelen ni bɔnna u la wallahi a b'an tɔɔrɔ ka se degré min ma Ala kelen de b'a dɔn donc le 18 avril n'o ye kunnasini ye yan'an bɛ vidéo daminɛ a y'a kɛ to bi ye jeudi le 20 avril 2023 le 18 avril n'o ye kunnasini ye président yɔrɔ la n'a bɛ f'o ma président olu ka mission dɔ de kun bɛ Nara kan donc mission kun bɛ ka taa Nara a kan ka taa est-ce que y'a faamu président ka œuvre sociale yɔrɔ a bɛɛ b'a kalama Asimi bɛ ka forage jɔ yɔrɔw la donc u taatɔ o baara de la i b'a ye terroristes ye embuscade da u ɲɛ donc terroristes kɛlen ka embuscade da u ɲɛ n'i y'a ta k'a lajɛ armée état-major ka kuma la embuscade dalen an ka mɔgɔ ninnu ɲɛ u ye embuscade da u ɲɛ aux environs de 17 heures wagati a bɛ fɔ yɔrɔ min ma ko l'axe Giré Nara donc u ye embuscade da an ka terroristes ɲɛ terroristes ye embuscade da est-ce que y'a faamu an ka mission présidentielle ye c'est-à-dire entrepreneurs kun b'a la militaires dɔw kun b'a la donc u bɛ ka taale forage sen donc 17 heures embuscade dara u ɲɛ donc embuscade dalen u ɲɛ i b'a ye k'a fɔ Mali armée minnu bɛ Nara n'u baselen bɛ Nara u tulo don embuscade la o yɔrɔ bɛɛ u ye cɛw wele u ye armes lourdes wele est-ce que y'a faamu ka an ka mɔgɔ ninnu magɛn minnu bɛ difficulté la embuscade dara minnu ye donc u selen DIRPA ka communiqué la i b'a ye k'a fɔ u selen k'u y'a sɔrɔ est-ce que y'a faamu u ye véhicule de mission kelen u y'o récupérer ale ni mɔgɔ fila est-ce que y'a faamu u ye mɔgɔ fila fana récupérer minnu tun bɛ mission na o senfɛ u ye mɔgɔ fila fana récupérer en même temps u ye véhicule dɔ retrouver o kun jeninen don terroristes ye o véhicule jeni
n'i y'a ta k'a lajɛ en même temps Mali armée bɔra kalama est-ce qu'il y a faamu minnu bɛ nara n'u baselen bɛ nara u bɔra kalama k'a fɔ ko mɔgɔ 4 ɲɔgɔn olu ala y'olu ka kalifa minɛ an bɛ dugawu kɛ ala ka hinɛ u la ala k'u dayɔrɔ suma ala k'u jigiyɔrɔ yan k'u fara silamɛ su kan donc ni attaque nin kɛra le 18 avril aux environs de 17h i b'a fɔ ala ka teli n'a ka ciden an ka force spéciale k'u to patrouille la nara gire mɔgɔ kelen minnu ye embuscade da an ka nin mɔgɔ ninnu ye n'o ye mission présidentielle ye o mɔgɔ kelenw de taara k'u bɛ taa embuscade da an ka force spéciale ye mais maa m'u faga u yɛrɛ faga quoi est-ce qu'il y a faamu u ye embuscade da an ka force spéciale mɔgɔw ɲɛ an'u ka ninnu bɔrɔntɔ a si ma kɔrɔ ani si ye mɔgɔ kelen minnu ye an ka mɔgɔ kelen minnu kɛra sababu ye n'an ka mɔgɔ dɔw sara terroriste kelenw o terroriste kelenw de taara o don kelen 19h o y'a sɔrɔ an ka faamaw bɛ mission na u bɛ patrouille la an ka force spéciale k'u bɛ taa embuscade da u ɲɛ balimaw u y'u kɛ i ko file cilen c'est à dire u ye fagalida ninnu ka kabako don o yɔrɔ la sur place est-ce qu'il y a faamu armée ye min fɔ a ka communiqué la i b'a ye sur place mɔgɔ ninnu tun bɛ mobili 3 de kɔnɔna la est-ce qu'il y a faamu u tun bɛ mobili 3 de kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ armée an ka force spéciale ye jiginni min kɛ u kan Mali armée mɔgɔ ma sa o la o opération na an ka mɔgɔ ma sa est-ce qu'il y a faamu an ye terroriste ka mobili kelen détruit ani ka terroriste 3 ka olu bɔ baara la est-ce qu'il y a faamu halisa an bɛ wagati min na an bɛ nin vidéo kɛ wagati min na ratissage o bɛ ka continuer donc balimaw an ka hakili sigi an bɛ kɛlɛ min na ni attaque misɛnnin ninnu ti ban a la quoi mais an bɛ min fɔ dɔrɔn est-ce qu'il y a faamu présidence ka convoi o de c'est-à-dire an t'a fɔ présidence ka convoi c'est-à-dire u ka œuvre sociale u kun kan ka taa u ni mɔgɔ minnu kan ka taa fourage ninnu sen i b'a ye k'a fɔ u y'o de attaqué sinon armée ka détachement ou bien armée ka convoi en intégralité avec des armes lourdes et blindées on m'a attaqué donc i b'a ye k'a fɔ Mali force spéciale tilala ka dessus ta terroriste minnu ye nin baara kɛ u ma si a don dɛ u bɛɛ sara a don kelen u kɔni u ye dimi dɔɔni don an na mais wallahi a terroriste kelen-kelen bɛɛ o si ma balo a don donc o de senfɛ i b'a ye k'a fɔ nin ko a information a kuma a cayara est-ce qu'il y a faamu parce que fausse information dɔw kun circulé la olu kun tɛ tiɲɛ est-ce qu'il y a faamu ko bɔra ministre de la sécurité yɔrɔ la olu tɛ tiɲɛ bon an ɲɛ bɛ fɛnɛ n'i y'a ta k'a lajɛ toujours nin attaque in na an ɲɛ bɛ ko dɔ fɛnɛ la il va falloir solution ka sɔrɔ o ko la c'est-à-dire n t'a dɔn nin document in bɔra yɔrɔ o yɔrɔ an ɲɛ b'a la page dɔ kan est-ce qu'il y a faamu an ɲɛ b'a la page dɔ kan apparemment document in a bɔlen bɛ apparemment document authentique fɛ mais an tɛ se k'a certifier est-ce qu'il y a faamu an y'a ye page dɔ kan ko note d'information a note d'information a y'a kɛ to n bɛ don a kɔnɔna la parce que ni nin kɛra nin man ka kɛ quoi ni nin ye tiɲɛ nin note nin man ka bɔ ni nin bɔra président la Assimi kɛrɛfɛla la u ka sɛgɛsɛgɛli kɛ fuite de document bɛ ka kɛ yɔrɔ dɔ la fuite de renseignement bɛ ka kɛ yɔrɔ dɔ la o tuma nin fuite ninnu bɛ se ka kɛ min an y'a document sɔrɔ page dɔ kan an tɛna page tɔgɔ fɔ mais ni mɔgɔw y'u yalakala u bɛ n'a ye parce qu'on va pas faire de promotion est-ce qu'il y a faamu a document n'i y'a ta k'a lajɛ en tête la i b'a ye présidence de la république secrétariat général direction générale administrative et financière division des ressources humaines o kɔrɔ a bɔra ressources humaines de la donc a b'a expliquer mɔgɔ ninnu sara sacogo minnu na est-ce qu'il y a faamu a mi mɔgɔ ninnu tɔgɔ normalement o ye document ye note d'information o ye document min n'a kan ka to présidence la n bɛ fɛn dɔ fɔ a ye ni minnu ye droit administratif kalan les documents internes de l'administration minnu man ka divulguer est-ce qu'il y a faamu circulaire b'a la est-ce qu'il y a faamu circulaire o ye document interne a man ka bɔ est-ce qu'il y a faamu note d'information ninnu olu bɛ a document ninnu fɛ est-ce qu'il y a faamu directive olu bɛ a document ninnu fɛ note d'information directive circulaire ninnu ye administration ka document interne de a man ka bɔ kɛnɛma bon nin na président document bɛ se ka bɔ cogo jumɛn na parce que document in caractéristique caman b'a la min b'a yira k'a fɔ k'a bɔlen bɛ document officiel fɛ mais an tɛ précision fɔ ko officiel don parce que comme on appelle an ɲɛ bɛ a signé don a date ye le 20 avril bi le 20 avril ko mɔgɔ ninnu ka janaja k'a bɛna kɛ à la place d'armes de Kati
mais information mes documents qu'on a là net no be fotuguni quoi. Est-ce que vous voyez? Mais ni note d'information ni manque à y rester sur les réseaux sociaux ka manga ke aka nyini ni reste sur les réseaux sociaux quand tu mena ni note d'information. John est à labo responsabilité ou ka situer. Ça dit état nous bébé jate secret d'état de. Ça dit responsabilité de l'état c'est savoir garder des secrets. On ne peut pas accepter que des notes d'information, des informations aussi sensibles, au gata, il reste sur les réseaux sociaux quand c'est pas du tout bon, c'est pas acceptable. Il y a page d'oka, antenne page de promotion, mais enquête d'oka ni fuite information d'oka fuite avec un bon rôle de présent à entourage qu'à l'adje, ni tisse ka famu note d'information avec mon rôle de concerné. Au moro Oluka, olu togoma, c'est-à-dire oluka note d'information ou division mina, au mangana il reste sur kenemana là quoi. Est-ce que vous voyez? Au manga il reste sur kenemana là, ni sur choko kelena. Sinon ni armée publication donc on veut famu, mais ni présidence ka note d'information ni. Au manga circuler, président a fait me circuler au décret, à part à ka décret, à ni premier ministre, document ton et document interne. Olu manga circuler. Ça, c'est des actes internes. Et c'est à l'administration. Est-ce que vous voyez? Voilà. Donc, amena, un sujet, nampana kaboye. Amena, rovere. Et c'est à amena, mali armée exploit bado ke rovere la tuguni. C'est-à-dire, un terroriste qui a véhicule woro, un hélicoptère, n'a pas fait hélicoptère mounuma, hélicoptère MI-24P, et MI-35. Terroriste État islamique, un cas si véhicule woro, un ou de guerre, il faut finfin, il faut takuru, il faut charbon, un ya yélende. Terroriste qui a véhicule woro, billahi mali hélicoptère ou main. Un tchène de terroriste. Au Karaoromi, avec Forema, ko summit, est-ce qu'il y a famou? Ou ka 6 véhicules, terroristes ou ka 6 véhicules, a bé détruira mougo ba kono, a bé halakira. C'est-à-dire, a véhicule kele, il se ka soro tche duru tche woro ba kono. O ba yira un dimin de terroristes akemna, a ka cha mougo bisaba, na be fo localité mako summit. Est-ce qu'il y a famou? A yente a mobile nous détruire lena. A yente mobile kuru lena. Donc on va dire l'armée est en train de travailler, l'armée est en train de faire des progrès énormes. Tiens, Barabe kake mali armée la victoire et gloire fama billahi ba nim ayiji amija Barabe kake esiafam attaque mesene munu amale éviter mais lute bala esi voyez mais ka dimi do terroriste là. Ah bien mais ka dimi doulare ambe ka fin doula mitit parce qu'en cas de terroriste fagali mané terroriste nous ka complice tubabu chou badene be ka sabia mais wakati na parce que digara terroriste la tubabu de be kunyala men terroriste la ka keleke wa me ka dimi de tout ça dire o doga strasi jamana doga strasi kutru be banen ni terroriste ma attaque dabla jamana doga strasi kutru abe ban parce que terroriste do ara jamana do de ka strasi be ka faruka mais on va continuer kana dabla re on va continuer en même temps. Quand il y a un il est temps état de désarmement téléa parce que n'y a ni embuscade nous meke alsa marfare be mo bolo foloko falakala il faut que l'état accélère le processus de désarmement désarmement a téléa marfa ou ka bla ni munu soit système de VDP ou ni munu be bla ou minango ka bla état ka marfatigu contrôler ni état te marfatigu mu contrôler ou tekila mo ka c'est-à-dire olu ka bo bara la quoi parce que angana to ka tanta tuguni o bana an la snogo ko accord d'Alger appliqué les namman koloshi le temps joue contre nous aman to accord d'Alger d'appliquer là a ben ala che ame bo min kala ma sanwre il va soro al sa accord d'Alger ma se ka appliquer donc ils font tout pour traîner pour perdre du temps ore la nga bo le 28 avril ka ministre ma gain ministre ma nga to nga jamana ko no re na tora ni ko be ka kale de be ka ni be kolo donc amena un sujet flanana o te dore nin clé fla ameka fenno e dîner ko la vraiment il est temps anga tien fo mbalmo en sera niveau do man na ma tien fo ameka don fo on nga ni bara bake
ka nin hélicoptère san ka nin minan san armée ka nin victoire kɛ ka nin se sɔrɔ diɲɛ bɛɛ bɛ ka Mali tanu wagati min na tubabuw dɛsɛra k'u bɛ Mali janfa MINUSMA dɛsɛra k'a bɛ Mali janfa américains dɛsɛra OTAN dɛsɛra anw ka nin janfa bɛɛ éviter ka se bi ma k'anw ka jamana bɛna bi ka firi ka sababu kɛ ko diinɛmɔgɔw bɛ ɲɔgɔn na vraiment an tɛ se k'o accepter trop c'est trop il est temps qu'on prenne nos responsabilités vraiment diinɛmɔgɔw u ka sabali u bonya bɛ an kɔrɔ mais an t'an sigi k'a la an ka jamana ka ci ko diinɛ ko n'i y'a ye ko jamana n'i y'a mɛn ko diinɛ o b'a sɔrɔ jamana dɔ de bɛ yen an sera niveau dɔ ma ne ɲɛ bɛ bi diinɛ ko mankan ka teli ka Mali feere ka tɛmɛ MINUSMA kan bilahi ne ka tiɲɛ de fɔ ye diinɛ ko mankan a ka teli ka Mali feere bi ka tɛmɛ MINUSMA gɛnni kan diinɛ ko mankan ka teli ka Mali feere bi ka tɛmɛ OTAN ka intervention kan n'a fɔra anw ka nin baaraba bɛɛ kɛ ka nin lahawta minɛnw san ka n'a ye ko n'an m'an kɔlɔsi ko guerre civile bɛna wuli an ka jamana la ka sababu kɛ ko diinɛ ɲɛmɔgɔw yɛrɛ dama bi ɲɔgɔn na cɛ an sera niveau dɔ ma anw tɛna sigi cɛ anw sera nin niveau min ma il a fallu plus de 50 ans Modibo Keïta salen kɔ pour que an ka Modibo Keïta ɲɔgɔn wɛrɛ sɔrɔ an bɛna an sigi o ka fanga ka tiɲɛ an ɲɛna ko diinɛmɔgɔ fila bɛ ɲɔgɔn na ou bien ko diinɛ tendance damadɔw bɛ ɲɔgɔn na cɛ maliyɛnw ma min an m'a bɔ tendances bɛ yen mais maliyɛn fanba majorité olu ma kuma cɛ an sera niveau dɔ ma an k'an kɔlɔsi dɛ il faut qu'on fasse extrêmement attention an bɛ diinɛmɔgɔ an bɛ u deli u k'a kɛ Ala kama u ka sabali u k'u bolo da u dusu la u kana to tubabuw bɛ ka min laɲini a ka sɔrɔ kelen bɛ yen n bɛ kuma dɔ fɔ a ye ni mankan cayara Bamako à chaque fois a y'a jateminɛ walayi attaque bɛ kɛ attaque sugu dɔ bɛ kɛ a bɛ dimi don an na armée tɛ se k'i concentrer kɛlɛ la k'a ye ko mankan bɛ ka wuli Bamako a tɛ se ka kɛ 2012 et 2013 ko na ni Jabali bɛ bin wagati min na pendant que armée bɛ kɛlɛ la dɔw bɛ mankan na ko Jɔnkuda tɛ to fanga la Jɔnkuda tɛ to fanga la dɔw b'a la ko président ka taa manifestation kɛra Bamako yan wallahi mɔgɔw ye manifestation kɛ o y'a sɔrɔ ko na ni Jabali armée ni terroristes karilen bɛ ɲɔgɔn na mankan bɛ Bamako an bɛ bɔ min kalama quelques heures an y'a ye ko perte donna armée kun wa an k'an kɔlɔsi an bɛ mankan o mankan kɛ yan a k'a dɔn a bɛ se troupe moral kan n'an m'an kɔlɔsi ni Ala k'an kisi diinɛ ko mankan ka wuli jamana la diinɛmɔgɔw ka mankan ka wuli an k'an to mankan na attaque dɔ ka kɛ an ka mɔgɔw ka sa cɛ an tɛ mɔgɔ pardonner dɛ an tɛ mɔgɔ pardonner dɛ diinɛ ko mankan mana wuli diinɛmɔgɔw ka mankan n'a kɛra sababu ye an ka sɔrɔdasiw ka déconcentrer attaque dɔ ka kɛ ka dimi don an ka sɔrɔdasiw la diinɛmɔgɔw bɛ k'a responsable ye dɛ diinɛmɔgɔw bɛ k'a responsable ye dɛ diinɛmɔgɔw bɛ k'a responsable ye dɛ n dun y'a fɔ kɛlɛ min bɛ ka kɛ kɔrɔnfɛla la a mago bɛ basigi de la a mago bɛ basigi de la an kana fɔ an m'an jogo bɛɛ sama n'an ko k'an m'an jogo bɛɛ sama a bɛ kɛ problème an ka muɲu ko caman mana kan na an ka muɲu an ka sabali k'a fɔ État a k'a ka responsabilité ta diinɛ ɲɛmɔgɔ minnu bɛ ɲɔgɔn na n b'a ɲini Asimi fɛ k'a ɲini Choguel fɛ u k'a kɛ Ala kama u ka diinɛ ɲɛmɔgɔ ninnu wele u n'u ka sigi ka kuma ka tension désamorcer cɛ ni jamana in binna ka sababu kɛ diinɛ ko ye cɛ an tɛ se ka supporter dɛ an tɛ se parce que an ye baara dɔ kɛ armée bɛ ka progrès dɔ kɛ ka na o progrès firilen mayi a ye Sudan la bi guerre bɛ ka wuli Sudan militaires bɛ ka marifa ta ɲɔgɔn kama o tuma an bɛ fɛ o ɲɔgɔn ka kɛ Mali la Ala k'an kisi an ka sabali an kana sɔn fitinɛ ka wuli jamana in na Centrafrique Balaka ni anti-Balaka France y'u bila ɲɔgɔn na u ye Centrafrique ci ni Touandera in mana Centrafrique kun tɛ se ka jɔ bilahi tubabuw ye diinɛ ko mankan de wuli parce que u ye Mali lajɛ sira bɛɛ la siya ko a ma ɲa u y'a lajɛ population a ma ɲa u bɛ fɛ k'a lajɛ diinɛ kunda de k'an bila ɲɔgɔn na an kana bi a piège kɔnɔ ni nin mankan in ma sumaya Ala k'an kisi ni attaque kɛra kɔrɔnfɛla la an ka finitigiw la ni mɔgɔ sara a responsabilité bɛ taa diinɛmɔgɔw kun dɛ donc an ka sabali an bɛ yɔrɔ min an ka segin an ka sabali Asimi ka diinɛmɔgɔw wele Choguel k'u wele rapidement u n'u ka ɲɔgɔn ye u ka bɛn fɔ la u ka situation u ka désamorcer ministre des affaires religieuses et du culte a layi ka wuli
ko dɔ bɛ a kana jɔ a kɔrɔ dɛ an kana jɔ a kɔrɔ c'est à dire ko minnu bɛ sen na a kow ka girin n'a ye ko minnu bɛ sen na a kow ka girin o de sen fɛ i b'a ye k'a fɔ c'est à dire a tɛ se ka faamu quoi ni ne la ne bɛ n profiter nin yɔrɔ la wallahi ne b'a fɔ n ko c'est à dire karamɔgɔ dɔw bɛ yen bi Mali la ne ka bonya b'u yɔrɔ c'est à dire ni ne la Seku Lasana Kanɛ wallahi a ka waliya ne dara la ni i bɛ diinɛ ko mankan mɛn k'a ban billahi i tɛ Seku Lasana Kanɛ i t'a tɔgɔ mɛn a la i t'a mɛn ko Lasana Kanɛ ka mɔgɔw bɛ mankan na Lasana Kanɛ i t'a mɛn est-ce qu'il y'a faamu ko a bɛ nin association na a bɛ nin na a bɛ Segu de ni mago b'a la i b'a sɔrɔ Segu Bamakɔkaw ka ko a da t'a la ko ko ni Lasana Kanɛ da bɛ don a la i b'a ye mɔgɔw de bɛ bɔ yan n'u ka ko ye ka taa a sara la wa i t'a mɛn ko Lasana Kanɛ ka mɔgɔ bɛ ka fanga bagabaga a tɛ yen billahi a tɛ yen e majigi bɛ cɛkɔrɔba la wallahi cɛkɔrɔba majiginnen o de la n'a ye duwawu min fɔ kun fa kun billahi ala b'a jaabi Buye Aïdara bɛ ten est-ce qu'il y'a faamu i b'a ye i t'u mankan mɛn wallahi Sufi Bilali fana bɛ ten politique ko mankan bɛ ka kɛ i tɛ ka ninnu da y'a la on a beaucoup de respect pour eux wallahi diinɛ mɔgɔ fɛn fɛn on a beaucoup de respect pour nos chrétiens an tɛ k'u ye diinɛ ko mankan na bi an bɛ wagati min na le respect ça se mérite mais an sera yɔrɔ dɔ ma on va pas accepter an ye baara min kɛ ka armée bila ni niveau la ko diinɛ ko mankan kana guerre civile wele k'an ka baara bɛɛ tiɲɛ an ye Faransi gɛn ko diinɛ ko mankan kana est-ce qu'il y'a faamu Faransi lasigi an ka jamana la an ye Modibo Keyita perdu san 50 san 60 an bɛ ka commencer ka Modibo Keyita ɲɔgɔn dɔ sɔrɔ an tɛna segin ka lajɛ o ka taa quoi il est temps vraiment peuple k'a faamu peuple k'an ka dɔn a k'an ka min kɛ quoi sinon diinɛ ɲɛmɔgɔ bɛɛ bonya bɛ ne yɔrɔ k'an da don diinɛ ko la a man di ye mais vraiment cɛ nin situation ça devient insupportable quoi salamu alaikum ala ka hakili ɲuman di bɛɛ ma